Filɛbagaw ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi an b'a fɔ n ko an ka jamana kɔnɔna na fɛn fila olu bɛ ɲɔgɔn na an n'a fɔ ko n'a sina jamana yɛrɛ tɛ taa o kɔ n'i tɛ kini ye i ye ɲuman ye n'i tɛ kɔ i bɛ ɲɛ n'i ka jan dɔw fana ka surun n'i ye jamana ale bɛ sigi guwakulu saba kan fɔlɔ o ye fanga ye filanan o ye nafolotigiw ye sabanan o ye diinɛtigiw ye nin bɛɛ lajɛlen ko ko ale ka hinɛ o ka se jamanadenw ma jamanaden minnu n'o ye bɛɛ lajɛlen ŋunanfan ye fanga mana kɛ maa min bolo o ye Ala ka di ye o tɛ di kunfɛ o jateminɛw n'o kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen no jabaru masa yɛrɛ fɛ dɔnniba a fana ma dɔnni sɔrɔ ten a fununen sigilen o cɛ man ɲi sabula Ala tɛ dɔnni di maa ma ten nafolotigi o fana bɛ o cogo la nafolo bɛ maa min bolo Ala b'a kumakan dɔ lamɛn sabu a ka hɛrɛ bɛ walankata ka se maa dɔ ma k'a sɔrɔ a yɛrɛ t'a kalama nin fɛn saba olu ka taa ɲɔgɔn fɛ o de bɛ na ni jamana basigi ni a lafiya ye n'i filili yɛrɛ ma ka sira wɛrɛw ta sira minnu bɛ yen bi ni olu tɛ diɲɛ maaw bɔ diɲɛ bolo a dɔw ye mun ye o ye mara kɛcogo ye mara yɛrɛ kɛcogo tɛ baasi ye sabula ye mara ta cogo o cogo a bɛ di fangatigi kɔni ma o ta na kɛ dakanko ye ka bɔ jabaru masa yɛrɛ yɔrɔ nka o bɛɛ n'a ta n'i dun y'a jate minɛ i b'a ye kuma caman k'a fɔ ko nafolotigiw diminen don nin diɲɛ waati in na ka sababuya kɛ olu yɛrɛ bɛ nata fanga nɔfɛ dɔnnibaaw fana bɛ fujini sabula olu dɔw bolo olu ni fanga ka kan nin saba ka fara ɲɔgɔn kan ka to jamana kɔrɔ o kɛ man di kuma tɛ nin waati in na anw fɛ yan bɛɛ lajɛlen fililen don ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan an b'a dɔn k'a fɔ ko bi min ye an ka jamana kɔnɔna na ye kabi furancɛ fanga nana dɔw ko donnatɛmɛ fanga min kuntala dɔɔnin tɛ sabu démocratie ale bɛ sigi mun kan amara o ye k'a fɔ k'a dɔn ka tila k'a f'i ɲɛna ko i sigi waati filɛ i wuli waati filɛ nin ye anw to o tabiya ye anw ye duw ye an ye dutigiw ye anw ye jamanatigiw ye anw ye alimamiw ye kala tɛ ta maa t'an sigi fo ni saya y'an sɔrɔ don min maa minnu ye san bayiri ka kɛ o taabolo la olu ka wuli ka n'u jɔ tilese kunjɛ fɛ ko ka mara kɛ kalata ye ko k'o kɛ i sigi waati ni wuli waati ka f'i ye ko ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka sɔn ko wa fana ko n'a ka di maa maa ye e k'i ta sigi ko aw bi bɛn nkalon bɛ yɔrɔ dɔ la dɛ falaye an bɛ nin dankun de la bi n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ i b'a faamu yɔrɔnin kelen k'a dɔn k'a fɔ ko anw ka démocratie hali n'o y'a sɔrɔ a faamuna a ye nafa kɛ o ka dɔgɔ bi Ala ko tiɲɛ na ni a ka kɔlɔlɔw ye sabula a wolola den min na n tɛna n'a bɛɛ lajɛlen denkuli kɛ su in na nka maaw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min don nafa min bɛ a la kɔlɔlɔ min bɛ a la degun min sɔrɔla a la a ye maa minnu kɛ min ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ olu la an n'an pa ko kunna an ka maaya kɛ nin waati in na ko furancɛla fanga k'o ka se ka ban o banni hukumu kɔnɔna na maa wulilen don k'u jɔ olu ni maa jumɛn min ɲɔgɔn na minnu ko ka jamana to nin bolo in kan an ka se ka baara kɛ baara min b'an nafa yaasa an ka jamana ka kɛ an yɛrɛ ta ye fɔ n ko ɲɔgɔn kɔ dugu jɛra sabula bi minnu bɛ fanga la olu dɔw natara k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ yɔrɔ min k'u bɛ se k'u to yen ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ maa minnu bilalen don kɛrɛfɛ olu ko n'a bɛ ten an tɛ wuli an yɛrɛ k'an fasa fili sa wa o kɛlɛ de b'an ka jamana kɔnɔ ni maa min m'a faamu e b'a ɲini yɔrɔ jan dɔ wɛrɛ tɛ o minnu tun b'a la olu b'a dɔn u ye min sɔrɔ a la a ye min ɲɛ olu ye a bɛɛ kɛlen tɛ ne k'a ka baara bila ka na bɛn polisigi ma
k'o kɛ baara ye k'o kɛ sira surun ye k'o kɛ tɔn ale ni tɔndenw olu sagota ye olu ka yiriwali kɛ olu de bɛ maaw sugandi ka tila k'a fɔ an ɲɛna ko jamana yɛrɛ sariya la k'olu de yamaruyalen olu ka parti politique créer ka jama ɲini ka fanga ta ka fanga mara an tɔw ka kɛ namugula sogo ye u nɔfɛ o bɛnna an bɛɛ ma yan sabula an ko démocratie an y'an mamusow ka jidagaw ci k'an ka sow kari ka kalan kari ka forow kari ka yiriw kari ka limaniya ni danaya min ni dɔnniya min b'an na k'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ ka giri an kunfɛ wa an jɔlen filɛ so de sanfɛ sa hɛrɛ kelen min b'an ye wolomasiri tabaw jɔlen n'u jɔyɔrɔ keba don bilen jɛ a sebali tɛ dɔgɔkun in kɔnɔ sunkalo an y'ale sɛnsɛn ka taa n'a ye ka taa s'a fori yɔrɔ k'o ban pewu ka dugawu don ɲɔgɔn ye k'ala ka sunkalo wɛrɛ yira an na anw yɛrɛ bɛ yafa deli bɛɛ fɛ han sabula kuma la gasintan tɛ ale ye toden i bɛna dɔ ta dɔ kɔ bɛ bɔ nka i bɛ tu maaw la k'a sɔrɔ i t'a kalama ala ka san wɛrɛ yira an na aw la sunkalo seli o banna o dugusajɛ gouvernement ale tun ye maa minnu bɛnlen ka jan kabi kuma jan n'olu ko bi ko fo furancɛla fanga ka taa ka bɔ yen a ko k'u dulon u dulonna sa ni dugusɛ sa wa u dulonnen don yɔrɔ jumɛn sa wa u kɔni dulonna sariya fɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'i bɛ ko o ko kɛ i miiri bila i ka sini ni sinikɛnɛ fana jate minɛ a fɛ maa t'i to kɔlɔn kɔnɔ k'i binkun ɲininkali kɛ dɛ o ma nɔgɔn sisan maa minnu ye démocratie nɔnɔ bɔ k'a ɲɛ sɔrɔ ka k'a baarakɛminɛnw ye olu wulilen don k'u jɔ n'a ma ɲɛ ko parti politique n'u kɔladenw ko olu bɛ jaso wa ko ayi k'o ti kɛ a ma fɔlɔ o ye anw kunnafonidilaw ye démocratie tɔnɔ min bɛ ye an yɛrɛ ko ayi k'u ye min kɛ nka ti bɛn Banjugu Dante ye lɛtiri kɛ ka acte répond nka a kɛlɛ ma nɔgɔn sisan sa taalatigɛ jɛkulu démocratie yɛrɛ tɛ taa minnu kɔ minɛn minnu kɔ jo sariya lafasabaw diɲɛ seleke naani maaw u bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ ko min kɛra jamana in kɔnɔ k'a ti bɛn keba a y'a sɛbɛn k'a bila jamana si tɛ yen ko démocratie y'i bɔ nɔgɔ la jamana si tɛ yen ko n'i bɛ fɛ ka jɔ k'i b'a fɔ k'an k'a kɛ démocratie ye ko fanga n'a sinaw k'olu ka jɛ ka baara kɛ o bɛ ɲɛ yan jamana min bɛ fɛ ka basigi ni lafiya ni cɛsiri ɲini o tɛ taa o m'a fɔ démocratie ma ɲi dɛ min b'anw fɛ an ka m'o de ma nka n'an k'a ka ɲɛ an ka se ka ɲɔgɔn faamu an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka taa sira ɲini an yɛrɛ la nin y'anw donkan ye han dɔgɔkun in kɔnɔ wolomasiri tabaw ye dɔ kɛ olu yɛrɛ cɛsiri ni timinandiya min na an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an yɛrɛ ka cɛja tun bɛ sarakalakaw fɛ yen olu de ye mugu ci ka serisiw ci fo ko wunumunu k'a sɔrɔ kisɛ kelen a ma maa kelen sɔrɔ yen an b'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka baara la Falaye ayiwa min bɛ dugu kɔnɔ e kɔni e bɛ dɔ kalama a la dɛ maison de la presse ale fana ye jɛrɛ kɛ ko Aki ko maa kana kuma di parti politique ni fɛnw ma ko ale ma jɛ ni o ye yan'o cɛ dialogue ale baaraw fana bɛ sen na u y'a yira k'a fɔ ko min ye samedi nata ye commune olu kɔnɔta bɛ daminɛ u bɛ taa ban kalo tile 15 n'o ye ntɛnɛn nata ye n'o banna sa région ta bɛ sɔrɔ ka daminɛ kalo tile 21 a n'a 22 n'o ye ni avril kalo in ye phase nationale o na sigi sen kan mai kalo tile 6 ka taa ba tile 10 o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan min ye jɛkulu bɛɛ lajɛlen ko olu welelen don ka y'o kɛnɛ kan wulikajɔw bɛ sen na yaasa jɛrɛ in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i sen don a ko la cogo min na o mana tɛmɛ ka bɔ yen wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ damadɔninw kɛ ɲafungekaw olu fɛ yen bagan 80 n'o o ye misi ye armée ale sera ka wulikajɔ kɛ kunu ni kunasini ka se ka i boloda olu ka k'olu minɛ k'o di o tigiw ma ɲafungekaw ka wolomasiri tabaw ale ni sɔrɔdasi minnu bɛ baara la nin waati na Tɔnbɔkutu kɔnɔna na ko ka foli ta ka ɲɛsin u ma u ka wulikajɔ la préfet ni sous-préfet ale ni dugu maaba falo minnu bɛ ɲafunge kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in ɲɛna sabula maa minnu tun ye bagan ninnu ta n'o ye bamaciwale n'u ka walekɛbaw ye u kun nana minɛ maaw la ɲafungekaw fɛ kilomɛtiri 35 k'u bɛ taa kɛ jaga de k'u ka jaga bɔ o jaga in dɛ o min kun minɛnen filɛ nin ye armée sera ka o de kɛ korokaw fɛ yen bamaciwale kɛbaw olu caman bɔnɛna u ni na an ka wolomasiri tabaw fɛ wulikajɔ ninnu kɔni caman kɛra sa yaasa ka se ka maaw n'u bolominɛnw lakana cogo min
pankuru ani kibaruya ɲumanw sɔrɔlen kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka maa ninnu dagayɔrɔ lajɛ ka se ka taa yen walo koro ale kɔnɔna na kalo tile 8 chef d'état-major ale ka bataki hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye k'u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min y'a to ninjugawale ni bamancawale kɛbaw olu kɔni tun bɛ ka baara cɛjugu minnu kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka se ka dan sigi olu la yɔrɔ caman na u y'a yira k'a fɔ ko wolomasiri tabaw kɔni sera ka baara in kɛ min ye dugu caman bɛ bi k'u bɛ ka wulikajɔ kɛ olu yɔrɔ la yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min na ninjugawale ni bamancawale kɛbaa ŋana dɔ bɛ yen u b'a fɔ maa min ma sa ko buura lobi ale yɛrɛ ye tanalika ye wolomasiri tabaw y'a yira k'a fɔ ko u n'a kun gunna ɲɔgɔn na marisi kalo tile 18 min ye buura boli in ye ninjugawale ni bamancawale kɛbaw ka maa mafalen kun don joona kɔnɔna na k'u ye ale fa a fara a kelen tɛ a n'a nɔfɛmaw n'u ka maramafɛnw u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min y'a to armée ale sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ maliden maa 76 olu de bɛ Moritanikaw fɛ yen nin waati in na nin denmisɛnnin ninnu kɔni tun b'a fɛ ka taa tunga la de tunga ta in ma ɲɛ u bolo u ka bato tiɲɛnen olu yɛrɛ segira ka na sa ko u bɛna na mɔnɛbɔ u yɛrɛ ye bato dɔ tun kan ka u ta Marokaw fɛ yen yanni u ka taa n'u ye olu ye ɲininkali kɛ Marokaw fɛ o de la Marokaw y'u minɛ k'u bila yen muso 4 cɛ 72 su ni tile olu kɔni bɛ kule de la ye sa k'u ni maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye jamana wɛrɛ maaw ye olu bɛɛ lajɛlen na n'u ka mɔgɔw ta ka taa n'u ye fo n'a kɛra maliyɛnw ye ko u bɛ Maroc kɔnɔna na Mali ambassade min bɛ Maroc k'u b'o wele su ani tile ko taa tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ kuurikaw fɛ yen Yoroso marabolo la cɛkɔrɔba dɔ su kɔni taara ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni a somaw olu tun y'a ɲini a mɛnna kabini kalo in tile fɔlɔ n'o ye avril kalo tile fɔlɔ ye sa maaw tun bɛ k'a ɲini a ma dɔn sɛgɛsɛgɛli kɔni de dayɛlɛla sa k'a lajɛ k'a dɔn mun ne cɛkɔrɔba in fa hali n'o y'a sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko cɛ le vieux n'i ma fara ka yaala i kelen nin funteniba lahaw ta in na a ma nɔgɔn dɛ wolomasiri tabaw ka chef d'état-major k'u ka wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min n'o o kun kɛlen don ka ɲɛsin ninjugawale ni bamancawale kɛbaw ma min ye koro marabolo kɔnɔna na ani a lamini na ale ni Sevare kɔnɔna na k'u ye katakatanin dɔ u y'u bolo da o kan katakatanin essence budɔn caman tun bɛ a kɔnɔ k'a kun kan ka taa di ninjugawale kɛbaw ma o bɔlen kɔ ye Douentza fana armée ale ka wulikajɔ dɔ senfɛ a ye ninjugawale ni bamancawale kɛbaw caman bɔnɛ u ni na k'u ka maramafɛnw ko olu minɛ o la n'o ye kɛlɛkɛminɛn jugumanbaw ye chef d'état-major a y'a yira fana k'a fɔ ko kibaruya ɲiniw senfɛ a b'a da jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u ye mugukan ni avion kan 3 u y'o bɔ gire min ye Mali ni Mauritanie dancɛ ni Wagadugu kungokolonba in bɛ o fan fɛ k'o y'a to ninjugawale ni bamancawale kɛbaw dagayɔrɔ min tun bɛ yen u ye olu ka wulikajɔ dɔ kɔni bali wulikajɔ in bali senfɛ sa u sera k'u bolo da maramafɛn dɔw kan min ye ninjugawale kɛbaw ninnu ka daga in kɔni k'o bɛɛ lajɛlen gosi ni avion ye nin kalo in tile 7 halisa wolomasiri tabaw ka kibaruyaw la armée ko a y'a wulikajɔ kɛ Sarakalakaw fɛ yen Segu mara la Bambanciwale ninjugawale kɛbaw k'olu gosi min ye chargeur 11 PM 3 u b'a fɔ min ma ko RPG o 7 roquette 2 maillon 1 PKM ale ni PKM 4 cartouche ka taa se arajo ni caméscope ma k'o bɛɛ lajɛlen minɛna u la armée ka kibaruyaw la hali bi ninjugawale ni bamancawale kɛbaw olu ɲinini n'u munumunu saliw la k'u kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Segu mara Moti mara San mara Baɲangara mara yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min na baara kɛɲuman o bɛ se ka sɔrɔ cogo min Sirabala kasara o kɛra o dongo min ye dugutaa mobili dɔ ale kɔni bɔtɔ kun don sa Sikaso k'i kunda Bamako kan u selen kɔ hɛrɛma kɔnɔ yɛrɛ jalakɔrɔbakaw fɛ yen kaari de filɛ ka n'i da kɛrɛ kan nin ye maa 1 de fatura la maa 30 olu joginna min ye minɛnw caman kɔni tiɲɛna brigade min bɛ Senukaw fɛ gendarmerie tɔgɔ la olu ye wulikajɔ kɛ yaasa maa minnu ye degun sɔrɔ u bɛ se ka se olu ma cogo min n'Ala sɔnna a ma Segukaw fɛ yen sini Seko ani Dɔngo o baaraba min bɛ kɛ san kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma sa ko rentrée culturelle n'o ye festival Sile Niger Dagabana Mamu ale ka maaw ye ko n'Ala sɔnna ma u bɛna barosigi kɛ barosigi min bɛna kɛ Mamu Dafe ale ni Burama Sumano fɛ o bɛ kɛ sibiridon nɛgɛ kaɲɛ 9 kɔrɛ la n'o ye centre culturel kɔrɛ ye juma su ɲɛnajɛ bɛ yen n'o ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye
alima togola ale ni binu yɔrɔ de tɛ dulɔmina in ɲa k'a fɔ min bɛ dulɔmina in ladege kulu juma su n'o ye sini ye kulu b'u bila u fila ni dɛbɛla ye n'ala sɔnna a ma sa Virginie Damele Amanar ka bɔ Kidal Dabara Junior sibiri sufɛ sa olu kɔnɔna ɲɛnajɛ belebeleba kɛ kɔrɛ kɔnɔna na segukaw fɛ yen o na kɛ segu min ye festival Sile Niger ale rentrée culturelle ɲinanta o kɛlen ye ko wele bilalen do bɛɛ lajɛlen ma nin jɛrɛ ninnu si kana fɔ maaw kɔ a n'a baro sigiw Mamu Dafe yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na a yɛrɛ bɛ jɛkulu in tɔgɔ di dialogue intermalien a b'o ko hukumu kɔnɔna na an ye kibaruya fana sɔrɔ k'a jira k'a fɔ k'an ka denmisɛnnin dɔw tun bɛ olu fana tun ye gɛlɛya sɔrɔ Marɔkaw fɛ yen u yɛrɛ kun olu kɔni vraiment u ta ye degun dan ye u ye degun kɔni olu ye degun yɛrɛ de sɔrɔ wa degun in fana u y'a jira k'a fɔ ko a maritaba bonyana ka kɛ ni tɔnjɛkulu parti politiques olu dulonni ye Musa Mara ale ye bataki kɛ Pulo ale ye bataki kɛ cɛman Iber min bɛ tunga la o ye bataki kɛ bɛrɛbɛrɛli tɔw ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu ye sɛbɛn kɛ kalo tile 31 CNDH ka taa se jɛkulu wɛrɛw ma ko waleya min kɛra ko a ma diya u ye Musa Mara ka maaw y'a jira k'a fɔ Musa Mara y'a jira k'a fɔ ko waleya in kɛlen kɔfɛ ko fo segi ka kɛ kɔkoyi ko sabula ko a tɛ taa ni jamana taabolo ye jamana ɲɛmɔgɔ b'a fɛ ka min kɛ k'o ti ɲɛ Pulo ka kuma na ale ko nin y'an taatɔ ye maa kelen fanga la ko n'an ma wuli k'an jɔ min ye bɛrɛbɛrɛli tɔn tɔw ye olu fana ko Musa Tarawele fanga k'o ladege de natɔ filɛ nin ye tɔn jɛkulu ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ yen olu caman y'a jira k'a fɔ k'o ma bɛn min ye diɲɛ seleke naani maaw ka Nations Unies tɔn min bɛ yen n'o sigilen don jo sariya ko kunna olu fana y'a jira k'a fɔ ko gouvernement k'a ka segin a kɔ joona ko sabula ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye k'a bɛ démocratie ale kɔn ko wa ko démocratie sariya si tɛ taa n'a ye AREMA CDM Korema ale ni PMT ni parti wɛrɛw olu fana y'a jira k'a fɔ k'u ka ko hukumu kɔnɔna na ko komi gouvernement ye décision ta tancogo la k'a fɔ ko ka fɛn kɛ ani an bi kɔ ko olu ka wulikajɔ fɛn tun b'u bolo k'u y'a bɛɛ lajɛlen jɔ ko fo gouvernement ka décision in o mana wuli don min ye jamana kɔnɔna na maa caman y'a jira fana k'a fɔ ko min ye wulikajɔ in ye ko a bɛnn'olu ma dɔw y'a jira k'a fɔ ko waleya in mana joona min ye Mohamed Kulubali ye k'a fɔ Usman Kulubali n'ale ye dɔgɔtɔrɔ ye a ko bɛɛ y'a hukumu kɔnɔna na waleya min kɛlen filɛ a bi bɛn sariyaw ye ɲɛfɔcogo de ye maa min mana se k'a sama ka t'i ka fan fɛ ko a bɛ to o de ta la ko maa caman bɛ k'a fɔ bi ko waleya min sariya sun sɔsɔ sariya sunkisɛw k'a bɛ olu sɔsɔ k'a bɛ k'o taabolo sɔsɔ ko lakanabaliya don k'o bɛ sariya jumɛn bato ko maaw n'u bolominɛw kisili k'o bɛ sariya jumɛn bato maliyɛnw bɛ degun min na bi k'o ye sariya jumɛn ye ko munna ko maaw t'olu kumaw fana fɔ ko degun min bɛ maliyɛnw kan bi maaw bɛ ɲɛguwa min na bi ko yalata kalata ko o de y'o ye wa ko ka démocratie kɛ waati ni waati kalata ko yalama ko bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ wa maa ma falen wɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ ko min ye baara in ye ko a b'an ka sariya sɔsɔ ko sabula ko démocratie yɛrɛ kɔnɔna na parti politique bɛ sigi ni sariya de ye o sariya min n'o o bɛ u sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ k'o ti jɛn n'a ye cogoya si la parti a ka fɔ ko u dulonna ko n'i ye parti dulon ko y'i kɛlen ka parti faga de ko sabula a tɛna se ka baara wɛrɛ fana kɛ kunnafonidilaw olu donnen min filɛ la nin ye k'o ye Aki ale ka baara ye ko Aki ye baara min kɛ ko hakilina kan ka se ka baara kɛ o yɔrɔ la k'a kɔni ye min kɛ o ye communiqué ye ko yɛlɛma don nataw la jɔrɔna tɛna kɛ n'a ma kɛ arrêté wa ko bi ko kunnafonidilaw farala ɲɔgɔn kan maison la presse la k'a jira k'a fɔ ko Aki ye min ta nin ye k'a tɛ sariya kolo foyi kan a tɛ sariya si bato an ka jamana kɔnɔ k'o de la sa olu kɔni kunnafonidilaw Aki ye sɛbɛn min bɔ k'u t'a bato bi u t'a bato sini sɛbɛn fa sirila maa min fɛ o ye Banjugu Dante ye ale ye maison la presse ɲɛmaa ye musow ka tɔnjɛkulu fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka taa fara jamanadenw ka tɔn ɲɛmaaw kan ale ni diinɛtigiw olu bɔra jabaranin na bi ORTM na k'a jira k'a fɔ ko min ye jɛrɛ min na kɛ an ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ ka taa kɛnɛ kan églisiw ale ni o conseil islamique ɲɛmaa dan kan k'u b'a ɲini maaw fɛ k'u ka taa jɛrɛ kɛnɛ kan électoradiw ka taa fara ɲɔgɔn kan jɛkulu wɛrɛw kan olu bɛɛ lajɛlen ko baara min kan ka kɛ jamana kɔnɔ ko maaw k'u jija u ka taa la Ablaye Diop ale ye ministre damadɔ fara ɲɔgɔn kan bi degun min kɛra Mali bɔli la CEDEAO hukumu kɔnɔna na ko fɛɛrɛ ka ɲini o la a y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ caman de kan ka ɲini ko ɲininkali caman bɛ yen bi Mali kan k'i labɛn ka min kɔnɔ o de la ale ye ministre damadɔ wele premier ministre ni ministre d'État ka yamaruya kɔnɔna na u ka hakilina falen kɛ hakilina falen bɛ tali kɛ mun na
maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka passeport ko u ka séjour ko maliyɛnw yɛrɛ bɛna ko kɛ cogo di sɔrɔ taa sira fɛ min ye an ka jagokɛlaw ka ko bɛna kɛ cogo di port ko bɛna kɛ cogo di maa minnu bɛ taa sanni kɛ ni musakaw ye olu ko bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ cogo di k'u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw de sigi sa mun bɛna na nin baara ninnu kɛ Ablaye Diop ko fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don a tɛ bɛn an ka jamana kelen ma nka minnu bɛ ka hakilinajigɛ minnu kɛ nin ye tan cogo la o ye Mali yɛrɛ bɛ se k'a labɛn cogo min na yanni nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan a y'a yira fana k'a fɔ ko nin kɔni ye baara kunfɔlɔ ye min ye olu bɛna fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi u ka techniciens olu fana kan ka wuli ka jɔ kɛ Ablaye Diop ko nin fɛɛrɛ ninnu mana lajɛ ka ɲɛ ka se k'a don bɛrɛ la kosɛbɛ Mali ale bɛ ka laɲini minnu kɛ olu bɛ sabati ko nɔn tɛ an bɔlen filɛ CEDEAO la nin ye tiɲɛ don ko a bɛ dadigi an na ko nka ko nafa min b'a la k'o ka bon an bolo ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan minisiri ale kɔni ye nin laseli in kɛ ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan keba k'an bɛ ka tiɲɛni kɛ jaja anw bɛ misi min fa selintini o selintini a bɛ se ka kɛ ka usine dɔ mago ɲɛ goloko la ko nka ko a misi bɛɛ bɛ cɛ ka bɔ a golo bɛɛ bɛ cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko a ko ala an ka suguw la laadala bɛ misi minnu faga k'a golo si tɛ to yan denmisɛnnin jɛkulu dɔw de wulila sisan olu ye kimɛli kɛ ɲinan selintini hukumu kɔnɔna na ko salon misi min fagara ko ɲinan ta ka ca n'o ye siɲɛ fila dɔw ko gɛlɛya dun bɛ mɔgɔw la dɛ ko sisan olu bɛ ka baara min kɛ golo baara yɔrɔ min tun b'an fɛ yan u n'olu mɔgɔw kumana an yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ n'an ka golo ye ja misi foyi tɛ fili misi bɛɛ de wari ye ja u kɔni bɛ hakili jagabɔ la sabula ɲinan u ye golow jate parce que golo dɔw bɛ yen olu bɛ sɔgɔ golo dɔw bɛ yen olu dɔw tɛ se bosonni na mais golo fɛn fɛn bɔcogo ka ɲi misi golo fara ba golo ni fɛnw kan ja an bɛ ka wari de fili an bɛ ka wari de di maaw ma ka taa n'a ye ko mobili baw de bɛ bɔ Gana ka na anw ka golo cɛ i b'a dɔn k'olu bɛ taa min k'a la olu b'a dun de ko caman bɛ golo dun de ko nka anw kan k'an jija de sisan ka golo kɛ ka mɔgɔw don baara la mɔgɔw bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min n'Ala sɔnna a ma a jeunes u y'u ka réflexion kɛ an n'u bɛna na ɲɔgɔn ye denmisɛnnin wɛrɛw bɛ yen keba olu ka wulikajɔ bɛna kɛ min ye don nataw la olu fana bɛ réflexion na u bɛ ka baara kɛ misiri o misiri bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen jate juma misiriw ka dɔgɔkun ta dɔgɔkun o dɔgɔkun u bɛ taa kin kelen misiri ko u t'o misiriw juma misiriw ko k'o jɛ fi sabililayi olu fana b'o wulikajɔ n'o fɛn na an ka jeunes u k'u jija u ka baara kɛ keba minnu filɛ ka golo kimɛli in kɛ nin ne yɛrɛ n tɛ tubabukan nka n fɛ de don quoi sinon u ye min fɔ ne ka golo tɛ di maa ma an ka golo tɛ di maa ma san wɛrɛ fala ye ja golo yɛrɛ ni i sera a kɛcogo yɛrɛ la ni ye jikalan fɛn ka a ɲɔgɔnna dumuni tɛ ja ko n'o man d'an ye k'an bɛ se fana ka usine dayɛlɛ an bɛ taa samaraba ni fɛn minnu san ni ja nin bɛɛ an yɛrɛ de ka golo ye ko Ghanaianw bɛ taa ni min ye tan u bɛ dɔ d'u ka usine ma u bɛ dɔ don dumuni na gerew ni fɛnw bɛɛ lajɛlen hali an tɔrɔn nin bɛɛ de bɛ kɛ ka mara kɛ san wɛrɛ ne bɛ n ta feere o ne t'a di maa ma ten dɛ bosolikɛla tɛ taa n'a ye ten dɛ sisan an k'an ka maa welelen wele